Studio national, il faut le nom, intouchable, il faut le nom, en donnant le 8 octobre 2025. Studio, ni y'a fɔ i den o den ko i ye ala deli ka i ka k'a da ka sunɔgɔ ko ala deli kɛra k'a bɛ kɛ fɛn ye o den kelen tɛ dusu ta bilen intouchable. Cɛ o cɛ i y'a fɔ i den ɲɛna ko e ye ala deli ka ye e ye saraka bɔ a ye k'a k'i da ka sunɔgɔ k'a bɛ kɛ fɛn o den n'o ma baara kɛ bilen i kana jigin o la dɛ. Mali karamɔgɔ ni ne kɛra nin transition fanga ye karamɔgɔ fɛn fɛn passera plateau la k'u ye sarakaw bɔ u ye san sarakaw bɔ u ye kalo sarakaw bɔ k'u ye ala deli kɛ ko gɛlɛya fosi tɛna maliyɛndenw sɔrɔ ni ne kɛra jamana nin transition fanga ye n b'a a karamɔgɔ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bila ka taa fɔlɔ ma parce que n'i y'a mɛn fanga bɛ dusu ta a bɛ yira fanga la de k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen mɛ aw y'a yira fanga la ko gɛlɛya fosi tɛ yen tɔɔrɔ fosi tɛ yen aw ni ala ka di aw ni dolo kumana aw ni ala ka di aw ni kaliwa kumana ko foyi tɛ yen gɛlɛya fosi tɛ yen k'u k'u da ka sunɔgɔ ko fosi tɛ kɛ ni gɛlɛya o fanga sɔrɔ o fanga kelen man kan aw to yen bilen ni gɛlɛya o jamanadenw sɔrɔ o jamana ɲɛmɔgɔ man kan aw karamɔgɔw to yen a kuma bɔra aw minnu da kɔnɔ parce que fama n'i y'a mɛn fama bɛ wuli k'a cɛsiri ko dɔ la gɛlɛya de yirala fama la mɛ n'a yirala fama la ko fosi tɛ yen ni fɛn min ye o jamana sɔrɔ fama kan ka aw de kɛlɛ wa aw kelen kelen bɛɛ ka video bɛ yen dɛ ni maa jugu sera nin transition fanga in na a y'a dɔn k'a fɔ u b'aw bɛɛ da k'aw kan tigɛ siga fosi t'a la ni maa jugu sera ka nin transition fanga in na aw mun fɛn fɛn kuma na u b'aw bɛɛ da k'aw kan tigɛ asidiya ni ɲɛngoya dɔrɔn bolo quoi parce que karisa kuma na an ka bɔ an ka kuma k'a sɔrɔ aw yɛrɛ b'a dɔn aw ni ala cɛ aw t'a dɔn fɛn min ye tamasere aw t'a dɔn fɛn min ye dolo ye aw t'a dɔn an ye kalan kɛ cɛkɔrɔba min bolo depuis an fitinin a bɛ mun fɔ anw ɲɛna ko hali tubabu fura k'ale t'a ta sɔrɔ mun tɛ k'ale la pikiri tɛ k'ale la wa tant que ale ma san 100 ni san 10 sɔrɔ ale tɛ sigi so kɔnɔ mais an bɛ don min komi bi a bɛ san 100 ni san 3 de la a sen ma minɛ a bolo ma minɛ hali sini sɔgɔma u b'a ta ka taa bila foro kɔnɔ a b'i da ka yirisun kɔrɔ wula fɛ u bɛ taa nɔfɛ ka na hali sini u bɛ taa ta ka taa bila a ka foro kɔnɔ wula fɛ u bɛ taa a nɔfɛ ka na a sen ma dɛsɛ a bolo ma dɛsɛ a ɲɛ ma dɛsɛ a ye tamasere kalan o de bolo diɲɛ filɛli fɛn bɛɛ nana tamasere sɔrɔ yen donc aw minnu ko ko a ye jamana saraka bɔ ko foyi tɛna bamakɔ kɔnɔ ko gɛlɛya kelen ka tɛ don bamakɔ kɔnɔ ko bamakɔkaw k'u da k'u hakilila tigɛ ni bamakɔkaw yan'u k'a fɔ k'u bɛ transition kɛlɛ yan'u k'a fɔ k'u bɛ transition dɔgɔya aw minnu y'a don bamakɔkaw kunna ko sarakaw bɔra a ye saraka bɔ k'a dɔn o jaabi di jamana wɛrɛ de ma ou bien a ye saraka bɔ de pour que ka jamana faamaw janfa ka jamana don gɛlɛya kɔnɔ wa a ka saraka bɔ kun nafa jumɛn de yɛrɛ la sisan a ye san min saraka bɔ ou bien a ye san saraka bɔ de ka transition nege bɔ adamadenw na wa gɛlɛya ka se ka don wa a y'o profité de fɛ wa donc jamanadenw karamɔgɔ minnu sigi plateau sanfɛ plateau tigi minnu ye karamɔgɔw wele n'u ko ko jamana k'i da ka sunɔgɔ jamanadenw b'u da ka sunɔgɔ gɛlɛya tɛ na ni gɛlɛya nana aw kana jigin transition na dɛ a karamɔgɔ bɛɛ balolen don a si tɛ min salen don ne bolo ni tamasere kuma fɔra k'a fɔ nin ko in bɛ nali an b'a fɔ de a ye don maakɔrɔw ka soju la parce que an tɛ se k'a kuma fɔ a kuma tɔ la b'a réseau sanfɛ a ye don maakɔrɔw ka soju la n'a donna maakɔrɔw ka soju la k'a f'u ye karisa ni tamasere de yira a ko nin ko in bɛ nali an kan ka mun kɛ ne bolo maakɔrɔw bɛ o tulokɔrɔ kuma de fɔ aw ye soju la n bɛna nin yira aw la depuis nin waati an bɔra an kuma na n ko jamana ɲɛmɔgɔw kana to nin dolo in ka sa an ye nin yira jamana nana ni tamasere min ye jamana kɔnɔ o dolo de dalen filɛ jelikɛnɛ cɛla tan ɲɛji ani jelikɛnɛ cɛla an y'o yira dolo in de filɛ nin ye ni dolo in sara depuis le 7 septembre dolo in sara nin ye dolo su de ye donc mɔgɔ tɛ se ka kuma su kan mɔgɔ si tɛ su kɔ ko dɔn adamaden tɛ min bɛ su kɔ ko dɔn mais est ce que nin don kama yanni dolo in ka sa an bɔra ka kuma fɔ n ko jamana ɲɛmɔgɔ aw nana ni tamasere min ye fanga kɔnɔ n ko tamasere in dalen bɛ jelikɛnɛ ani ɲɛji cɛla n ko a ye wuli a ka don maakɔrɔw kan aw kana to tamasere in ka sa dɔw y'u profité an ye dolo karamɔgɔw ye an tun bɛ kuma wari tɛ mun na an ye sarakaw bɔ an ye misiw faga hey cɛ bamananw ko ten dɛ fɛn min ye César ta ye a y'a di César ma dɛ o de kama a mɛnna ne y'a fɔ a ye dɛ o ni dɔnnifin ko don ni ne nana terrain kan a tɛ se ka kuma dɛ parce que ne ye erreur kelen min sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o de ye secte ko ye an de donna secte la ne ka cɛkɔrɔba ye san 2 de kɛ a tɛ kuma ne fɛ ne ni ministre dama min tun bɛ kuma bi u bɛɛ bɛ ka segin ne ma ne ni maire dama min tun bɛ élection na depuis ne ko n bɔra secte ko la bi u bɛ ka segin ne ma ne ka téléphone tɛ jɔ bilen ne ni faama dama min tun bɛ excellent connaissance tun bɛ ne ni faama dama min cɛ même excellent la bi dugu bɛ jɛ fo su fɛ ne ni faama dama de bɛ kuma parce que depuis ko n bɔra secte ko la u b'a dɔn ne ye min ye dɔɔnin kɔnɔ
Tamasere en côté Mali tɛ dɛ farafina bɛɛ diɲɛ bɛɛ donc ni faamaw donna fili o fili kɔnɔ jamanadenw mori minnu bɛ sigi plateau sanfɛ dorofara minnu bɛ sigi plateau sanfɛ k'aw hakili sigi a ye t'olu nɔfɛ don min na an bɔra n ko ɲɛji bɛna bɔ u bɔra ka mun de fɔ n ko gɛlɛya bɛna ne Bamakɔ kɔnɔ u bɔra ka mun de fɔ parce que Bamakɔ de ye Mali ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ village la minnu bɛ région la bɛɛ jigi ye Bamakɔkaw de ye minnu bɛ extérieur la n'u bɛ samaw ci a bɛ ci Bamakɔkaw de fɛ olu de b'a la suso mɔgɔw ma ni Bamakɔ ye gɛlɛya sɔrɔ ye Mali jɔlen de mais mun ye lase maliyɛndenw ma transition tɛ dɛ transition ye innocent de minnu t'u sigi plateau sanfɛ a y'u ɲini aw fɔlen don